c'est ma problème. Basale fude jadi baba kone jara sangkaranta useni pade Mariamu ba ngara teni ngara ba nyamakala tebe bikene ngaya kone sai ba ko bela kilini su nyebe do kira mantonya na ala ko so ndogo badlay ndara usera kuso muso na dema sekara kuso muso na dema sibige ini su in yogono telabi Modide ini su ino na unjala abida oye foli kanya fly kasi mude ini su ino na unjala abida ini ino na unye kuno ko ino na unye ko silenta Tudo jade me kine de nga ala mana ke ho muso betai Jigia, ne sai ba kan jigia jini su ne ke de mabi. Ne mo mu ni umu sigile ye suina, ne mi ma fa mu ya, abu ko no ko to ko ni lo to ko ni de. Ai de mu da masaya ka mo se ka sa ba na bi na. Ka kan jini jini su. Alayo, ya ba go, ina bi yesu ya la kani. Mɔgɔɲɔgɔn bi ka da ka hami ni hɔrɔnmuso mun sɔrɔli ye ni ala m'a di denwolomuso bɛɛ ma ala y'a di sisan jara de ma k'a di ka kuma ta bi don yɛrɛ so la i ma hɔrɔnmuso ka hɛrɛ ko ɲini su. awɔ o tɛ nkalon ye mɔdi den i bɛ ladege kasimu den i bɛ ladege i sabara dɔncogo bɛ ladege. Umu ifiri njogo bila dege, umu isaru njogo bila dege, umu imobili boli njogo bila dege. Na ayi, temuso utikere na koi, anga na jigito na pau di bana kakere. Saki fula million bisabani million duru. Nayo de afole ya ko na so na ko da bindo. Million bisabani duru na na ka shaki. O ya muso ko jogo kunu ko mo so ko di. Kasi mo sena ta de. Ayi. Adenyi oja. Modine abiyiri yo jamini kera tinka woni no oche tinka uti kerela kera tinka muso ni mande muso uti kerela o de bala ka kereke nese ba dara ka hamene munyi modine kima kenyi ya wakala kana giri sanoko kana giri wali ko itite ka giri ka tiya ko tigine ka usani fai Sayi makanku labula den lagare ko no ese mujalo abe bi ta do mana ki furusuna ani farida la